Awele kunte bashi bara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci gwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ngonga o y'a kɛ cogo ye. Dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. Dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. O tɛ baasi ye. N'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kolon ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ fila fila ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. An cɛ. I musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. Bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. Dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ wari ci siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. N'o tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. Nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Ba Sunkalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Ba Sunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. Hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ n'o tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛna nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Foli ni tantoli an b'o lase aw ma maliden bɛɛ lajɛlen ni sanga in na
aw minnu sɔgɔlen don jani.ml fm na aw sigiyɔrɔ mana bɛn mali fan fan a bɛ bamako kɔnɔna la bamako kin o kin fo ka taa se mali marabolo fan fan ka daminɛ kayi fo kidali mali kɔkan ka aw fo k'aw ko ɲuman dɔn k'a fɔ ko aw danga na jani ka bamanankan kibaruyaw kɛnɛ kan ka kɛ ni tɛnɛdonya ye avril-kalo tile 14 san 2025 wulafɛ kibaruyaw kɔnɔna la an donna ka se ka kibaruya lase aw ma yaasa ka aw kunnasirilen bɔ baw bamananw b'o de fɔ maa min ma kunnafoli o bɛ to kunnasiri kɔnɔna la ka aw kunnasirilen bɔ fɔ k'aw sɔgɔ jani ka plateforme bɛɛ lajɛlen na Facebook YouTube yaasa aw ka se ka kibaruya sɔrɔ bi wulada in na kunnafoli bakulubaw olu bɛna tali kɛ an ka jamana ɲɛma ni o ye Général d'armée Asimi Goyita ye a ye hakilina min bila sen kan ko ka se ka malidenw sigi k'u ka fɔ an ka sigi an ka kuma n'a fɔ sigikafɔ ye damu ye cogo min na o sariti bɛnkan min kan ka kɛ ko o baaraw bɛ to sen na fo juin kalo la n'an bɔra o kɔnɔna la ka kɛ ni an ka nin waati in ye an ka jamana kɔnɔna la jamana minisiri min ka ca ɲɛsinnen don kɔkancaw ma a yɛrɛ k'a fɔ ko kabi faransi jamana taara ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko lafiya nana lakana ko bunakuna baw ko n'a ta k'a lajɛ ko 100 sara la 50 an ka dugukolo ko o kɛra an ta ye n'an bɔra o kɔnɔna la fɛn mun ye cyclisme ni o ye nɛgɛsoboli mun ni a bɛ ka kɛ ɲɛnakaw fɛ yen nɔ maa dɔw tun y'a ɲini ko u bɛ dankari kɛ o la ka bagabali kɛ nka fɛn mun ye ko in a siran cayara n'a jatigɛ ye nin waati in na an ka nɛgɛsobolilaw bɛɛ lajɛlen u ni kɛnɛma don foyi ma maa si sɔrɔ kunnafoli bakulubaw an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔni ko o lase aw ma Keba Jalo ale bɛ nɛgɛ karafew la ka se ka jaɲumanw yɛrɛ aw la sɔni an bɛ segin ka na ka kibaruyaw walawala aw ye aw dankana n'a fɔ n y'a fɔ ye cogo min na ka aw fo ko kura aw minnu sɔgɔlen don jani ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na an ka jamanakuntigi a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ye sigikafɔ ko fɔ bɛn ni keleya maa tɛ o fɔ anw ka jamana ye baw charte de kurukanfuga ni o kɛra bɛnkan sɛbɛnba ye diɲɛ kurukara bɛnkan yera kɛnɛ mun kan o ye anw ka jamana de donc maa tɛna fɔ de ko e bɛna sigikafɔ ɲɛfɔ mali jamana ye sigikafɔ dɔw tun kɛra an ka jamana kɔnɔ ni olu kɛra sigikafɔ fankelenmaw ye walima laɲini dɔw tun b'a kɔrɔ laɲini mun ni o bɛ an ka jamana yɛrɛ bila a sensabara kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw u kɛlen ka hakilina ɲuman de ta k'a fɔ ko maa tɛ sigikafɔ fɔ anw ye malidenw bɛ se ka sigikafɔ anw yɛrɛ ye yaasa ka se ka bɛnkan sɛbɛn labɛn n'a bɛ wele ko charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale o hakilina ɲuman mun n'a taara jamanakuntigi fɛ ni a ye jɛkulu sigi ka a jɛkulu ka a ɲɛmaya ta k'a di an ka jamana premier ministre kɔrɔ ma ni o ye Usman Isufu Mayiga ye ka se ka jɛkulu fara a kan équipe mun ni olu bɛ jɛ ka sɛbɛnfura in dilan bɛnkanw ka taa se jamana bɛɛ lajɛlen ma jamana sira bɛɛ lajɛlen maa ma bɔ maa la ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen da ka se ka don bɛnkan sɛbɛn na a yɛrɛ la k'a fɔ ko jamanakuntigi a ye waati to halisa jɛkulu in ye jɛkulu mun n'a ka baaraw ni jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso ye yamaruya di u ma ko waati min bɛ to u ye u bɛ se k'u ka baaraw kɛ fo ka taa se juin kalo nata la san 2025 k'o kun tɛ dɔwɛrɛ jamanakuntigi ka nin hakilina ye yaasa jɛkulu mun sigira ka se ka charte in dilan u ka se ka waati jɔnjɔn sɔrɔ waati mun kɔnɔna la u ka se ka taa ni ka segin kɛ u ka se ka taa se maliden bɛɛ lajɛlen ma baw maliden foyi tɛ to kɔ nin ko in na ko nin bɛnkan sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen de nɔ bɛna ye a la i bɛ mali fan o fan i bɛ baara fɛn fɛn kɛ wa ko a tɛ kɛ maa si ɲinɛ ma maliden minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu sigilen don jamana kɔkan ma wa ko hali maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛlen don ka u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ gɛlɛya dɔw ye n'an b'a wele ko déplacé walima réfugiés olu bɛɛ lajɛlen de da bɛ don bɛnkan sɛbɛn na ka kɛ ni sariyaso mun taara décembre kalo la san 2024 mun ye nin jɛkuluba in sigi sen kan ni o ye commission de rédaction ye a ɲɛmaa min bɛ premier ministre bolo premier ministre kɔrɔ Usman Isufu Mayiga a n'a ka cɛdenw ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u fɛ wa ko u ka baara in bɛ ka kɛ indépendance totale kɔnɔna la waati dilen don u ma jamanakuntigi ka fɔ la wa a yɛrɛ la k'a fɔ ko yanni baara yɛrɛ ka ban kuma o kuma ni jamanakuntigi mago b'a la k'a fɔ baara bɛ lahala mun na baara bɛ état mun na
ko o bɛ o eta kɛ k'a di jamanakuntigi ma ka kɛ ni jamana sariya sunw ye sariya sun min bɛ yen o ye article 9 ye commission mun bilala sen kan olu ka article kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko Mali den bɛɛ lajɛlen cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ i bɛ jɛkulu fɛn fɛn kɔnɔna la maa si tɛ to Mali ko la wa bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ na kɛ nin ko in na bɛɛ da bɛ don ka se ka nin charte belebeleba in sɛbɛnfura min bɛ bɔ a kɔfɛ o de bɛna kɛ an ka jamana yɛrɛ ta ye bɛnkan sɛbɛnba mun ni a ma bɔ fan foyi fɛ wa maa si dama don a la maa fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen malidenw de ye ka se ka nin sɛbɛnfuraba in ka a labanw kɛ ka jamanakuntigi ma ka kɛ ni juin kalo ye mun bɛna bɛn ani keleya ko fɔ n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale bɔra ka dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli mun na ni a y'a kɛ turkikaw bara bawo an ka jamana kɔkancɛw minisiri ani jamana wɛrɛ koɲɛw ni ale ka cɛw ye o ye k'a to jalajɛba in kɛnɛ kan a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ seleke naani tɔnba olu ka kɛlɛbolo min tun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA ko olu taalen ka se bi ma jateminɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kɛmɛ sara la anw ka dugukolo 50 kɛra an ta ye kɛmɛ sara la 50 an ka wolomasiri tabaw o sera ka o minɛ k'o kɛ an ta ye ni maa ninnu tali kɔfɛ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kanabila mun dira an ma yɛrɛtigiya mun ni an bɛ k'a laɲini n'a bɛ wele ko souveraineté malidenw yɛrɛ ka se ka Mali lakana ko o de ye jamana yɛrɛ ɲɛta sira ye wa o de ye jamana lakana sira ye kɔkancɛw minisiri ka fɔ la a ko maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni olu bɛna anw dɛmɛ an b'a ye k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛna fara anw de ta kan bawo bamananw b'o de fɔ ko n'i y'a mɛn a ye n dɛmɛ n ka wara la o y'a sɔrɔ wara kunkolo bɛ i yɛrɛ bolo ko Mali jamana an bɛ ka an jɔ an kolo la bi bi in na an n'an jɛɲɔgɔn ɲumanw wa kow bɛɛ lajɛlen jubaju ani kow ɲɛmaa bɛ anw de bolo maa wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka fara anw kan diɲɛ sira naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo in ni o ye MINUSMA ye ko u ta kuma an y'a ye k'a fɔ maa caman ye kuma dɔ fɔ ni ninnu taara an ka jamana bɛna kɛ cogo di ni ninnu taara gɛlɛya bɛna se anw ma maa caman ye o kuma fɔ yaasa ka se ka anw ka jamana lasiran nka ko jamana ɲɛmaaw Général d'armée Assimi Goïta fo ka taa se kɛlɛcɛw ka minisiriw bɛɛ lajɛlen olu tun ye jigisigi di maliyɛnw ma k'a fɔ ko olu ka wulikajɔw ye de Mali yɛrɛ ka se ka jɔ a kolo la an ka lakana ko ka to anw yɛrɛ bolo ko hakilina mun taara jamana ɲɛmaaw fɛ o hakilina in de ye tare ye an bɛ se k'a fɔ ko hakilina in de kɛra sabu ye an bɛ jɔ ŋwala fɔ bi k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ kɛmɛ sara la 50 bɛ an bolo wa an tilala ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu mun kan ni an n'an sigiɲɔgɔn jamana Burkina Faso ani Niger ni an y'a wele ko AES alliance k'a kɛra sabu ye ka lakanako bunakun kan ani sira wɛrɛ fɛ olu ye an kolo giriya wa an b'a fɔ ko tare bi an ka jamana lakanako k'a bɛ ka sabati ani an jɛɲɔgɔn ɲumanw ni o y'a sigi an ka boli ɲɔgɔn kɔnɔna la wa ko jɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ an na ni o dɔ bɛ tali kɛ Russie ani Chine jamana ma jɛɲɔgɔn minnu ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɔ ko partenaire sincère don ko olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen nɔ bɛ ka ye wa maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi bɛɛ bɛ se ka tare fɔ bɛɛ bɛ se ka jigi da wolomasiri tabaw kan bawo ka baara bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ ka malidenw munafa a bɛ ka basigi ka sinsin malidenw hakili la Abdoulaye Diop o kɛra ka kɔrɔfɔw ye Turki jamana kɔnɔna la diɲɛ seleke naani jamanabaw ka lasigidenw ɲɛkɔrɔ ka kɛ ni Mali jamana ka lahalaw ye n'an bɔra o kɔnɔna la Keba Jalo an bɛ taa INPS n'o bɛ tali kɛ bilankɔrɔ mun ni a bɛ yen nɔ lakanako bunakun kan bilankɔrɔba in bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baarako bunakun kan ani fo ka taa se kɛnɛyakow b'a la baarakow b'a la a yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaayaso o kɛlen ka hakilina in ta hakilina in bɛɛ ye k'a fɔ a kɛra hakilina ɲumanba ye bawo Mali kɔnɔ bi kɛnɛyako bunakun kan ani fo ka taa se baarakɛlaw olu ka bilankɔrɔko bunakun kan retraite n'a ɲɔngo ka se ka musaka bila u ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ kumaw la i kana taa kɛ saraka delila ye o hakilina ɲuman mun ni a ye Mali kɔnɔna maaw nafa an ka jamana ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ wele bila maliden minnu sigilen don kɔ kan olu fana ka se ka nafa sɔrɔ INPS la k'u sigiyɔrɔ to kɔ kan o de kɛra jalajɛba dɔ kun ye mun kɛra ka kɛ ni avril kalo tile 15 in ye jalajɛba mun ni a kɛra an ka jamana maliden minnu sigilen don kɔ kan olu ka minisiri
Musa Ag Atayer ani fo ka taa se jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kɔkan maliyɛn sigilenw ka hakɛw lapasa olu caman tun bɛ nin kɛnɛ kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko hakilina in olu bɛ a kɔ wa u b'a kɔkɔrɔma don bawo k'a ni kɛli ka kan maliden bɛ mali fan o fan k'a fɔ ko i bɛ ka baara kɛ jamana kɔnɔ de wa wali i bɛ ka baara kɛ jamana kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen nafa ye a bɛ se jamana de ma maa minnu sigilen jamana kɔ kan u bɛ baara mun kɛ an ka jamana kɔnɔna la ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u ka baara dagosi ka bon kosɛbɛ k'u to jamana kɔ kan u bɛ jamana dilan u bɛ na ni wale caman ye u bɛ na ni musaka caman ye musaka min bɛ kɛ sababu ye ka se ka na ni baara caman dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka sira caman dayɛlɛ ko a ka kan bilankɔrɔ ye ni o ye INPS ye olu fana ni yɔrɔ ka se ka don a la o hakilila taara sibiridon ka kɛ ni jalajɛba dɔ sen ye kɔkancɛw ka minisiri o jabala la n'an bɔra o kɔnɔna la Keba Jalo an bɛna an ka jamana ka chantier baw la ni chantier baw fɔla o bɛ tali kɛ sirabaw la yaasa dongabɔli ka se ka nɔgɔya malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛmaaw Mopti ani Sevare fo ka taa se Gawo ma o sira in a yɛrɛla k'a fɔ gɛlɛyaw tun b'a kɔnɔna la bawo dugudenw kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u mago b'a la sira in ka se ka dilan nka ko jamana ɲɛmaaw bɛɛ ye k'a fɔ u ye hakilina mun ta dugubaw ka se ka o siraw dilan sira bɛ ka dilan dɔɔni dɔɔni ka taa fɛ ko jamana ɲɛmaayaso délégation ministérielle ministre délégation dɔw taara ka se ka taa u ɲɛda baaraw kan ka kɛ ni avrikalo tile 11 n'o kɛra jumadon Sevare ani Mopti sira a yɛrɛla k'a fɔ ko projet mun don a bɛ na ni ɲɛtaa ye ɲɛtaa mun ni a bɛ tali kɛ don ka bɔ ni ɲɔgɔn cɛ bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔgɔji tɛ anw baara yan nɔ an ka musaka fanba dɔ ye transport ye ni o ye don ka bɔw ye duguma sira ko jamana ɲɛmaaw o de la u ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen ta ka nin siraba in k'a dilan ni bɛna sen kan waati in na Sevare ani Mopti wa ka bɔ Mopti ka taa Gawo o fana sira bɛ projet la nka kow daminɛna Sevare ani Mopti baara bɛ ka taa kɛ o de kɔnɔna la wa baaraw daminɛna o de la jamana minisiri dɔw taara ka taa u sen da ka taa u ɲɛ da nin siraba in kan yaasa ka se ka taa sira in baaraw k'a lajɛ a bɛ lahala mun na kilomɛtiri 37 o baara minnu ni a kan ka kɛ gidɔrɔn cɛɲi ye yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya taa ni ka segin na wala k'a fɔ ko musaka mun kan ka don nin sira in da fɛ a bɛ t'i jɔ fo sefawari miliyari 32 kɔjan wa an ka jamana a musaka fanba bɛ ka bɔ an de kun ani an ka bolo di ɲɔgɔn ma ni o ye farafinna tile bi yan fan fɛ jamanaw ka bangebo mun bɛ yen nɔ waribon b'a di an n'olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la nka ko jamana ɲɛmaaw a fanga fanba bɛ jamana ka waganɛba a bɛ ka bɔ o de kɔnɔna la Keba Jalo n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa an yɛrɛ ka kibaruya la ni o bɛ tali kɛ kunnafoli ko bunakun kan kunnafonidilaw a yɛrɛla k'a fɔ nin waati in na an baaraɲɔgɔn mun bɛ yen nɔ ni ale lasagolen don ka sabu kɛ ko a ka sɛbɛnni dɔw ye ni o ye Alifuseni Togo ye kunnafonilaw tɔgɔ la so kɔnɔna la kunnafonilaw ye jalajɛba dɔ kɛ jalajɛba mun kɔnɔna la jumadon ni an ka jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmaa Banjugu Dante a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafonidilaw labɛn bɛ ka taa ni sira pasifikiw de ye sira mun bɛ kɛ ni violence t'a kɔnɔ sira mun bɛ kɛ basigi kɔnɔna la wa ko an ka laɲini bɛ ka kɛ basigi de kɔnɔna la bawo Mali kunnafonilaw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana baaraw la ko ka kɛ ni nin ye kunnafonidilaw ɲɔgɔn kɔnɔna la bɛnkanw bɛɛ lajɛlen bɛnna jumɛn kan an ka se ka taa sigikafɔ kɛ ni an ka kiiritigilamɔgɔw ye bawo n y'o de fɔ Mali tabiya ye sigikafɔ de ye ko mana gɛlɛya cogo cogo an ka jamana kɔnɔ gale n'an y'an sigi k'a fɔ an bɛ bɛnkan ɲɛnamaw sɔrɔ ko bɛnkan sigikafɔ o tɛ dɛsɛ foyi la Mali jamana kɔnɔ ko an ka kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso ani kiiritigilamɔgɔw k'u bɛna to sen na kumaɲɔgɔnw bɛ to sen na yaasa maa mun ni ale lasagolen filɛ nin ni o ye Alifuseni Togo ye kunnafonidila in a ka se ka kannabila sɔrɔ wa ko kunnafonidila bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔkɔrɔma don ka kɛ ni kunnafoni sɛbɛn ye kunnafonidi kɛnɛ in ye a yɛrɛla k'a fɔ an ka kunnafonidilaw ka ɲɛmaa soba ɲɛmaa Banjugu Dante ani fo ka taa se jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kunnafonidilaw ka kɛ o la pasa k'u bɛɛ lajɛlen bɛ na u bolo ɲɔgɔn ma wa u bɛɛ lajɛlen bɛ ka kan kelen fɔ nin ko in na bɛɛ ka laɲini ye cogo min na Alifuseni a bɛ se ka kɛnɛmala sɔrɔ Keba n'an bɔra o kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ an ka jabaranisoba ni o ye ORTM ye olu ka nɛgɛsoboli
jɛkuluba ni o ye cyclisme ye o baaraw bɛ sen na Tour cycliste international du Mali a tako 11 a baaraw bɛ sen na wa tako mun tun ye ka bɔ Sikaso ka taa Ɲana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ k'o kɔnɔna de la marifatigi dɔw y'a essayer k'u bɛ taa dankari kɛ nka ni nɛgɛsoboli la nka fɛn mun ye ko in a kɛra basigi kɔnɔna la damakari maa si la ko in an bɛ se k'a fɔ ko a siran bonyana ni a jatigɛ bawo ko kɔnɔna la fɛn min ye cyclisme ye ni o ye Mali nɛgɛsobolilaw ka jɛkuluba o ɲɛmaa ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ communiqué dɔ senfɛ a ye communiqué mun kɛ u ka page Facebook kan Sidi Bagayogo y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili sigi k'a fɔ ko ko dɔ kɛra komi ni a ma taa ɲɛ bawo maa dɔw de tun y'a essayé k'u bɛ na nin tournée ba in ni a bɛ tali kɛ tournée ba nɛgɛsoboli tournée ba min b'an ka jamana kɔnɔ ka a saboter ko nka a maaw u ka ŋaniya juguya u ka baaraw ma se ka sira sɔrɔ ko cycliste bɛɛ sera ka se nin waati in na ka bɔ Ɲana ka se Sikaso ka sɔrɔ kalama maa si siɲɛ ko tare k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ nin ko in na komi n'a kɛra ka kɛ ni bi tɛnɛdonya in ye ko in an bɛ tare fɔ fɛn mun ye nɛgɛsoboli a finali ko a sera ka kɛ wa nɛgɛsobolila bɛɛ lajɛlen bɛɛ sera Sikaso kɔnɔna la ka sɔrɔ kalama maa si siɲɛ ko a b'o jigisigi di maliden bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra kɔnɔna la Keba an bɛ taa halisa Buguni sira la sira mun ni o bɛ tali kɛ Bamako ani Sikaso ka bɔ ka tɛmɛ Buguni marabolo kan ka taa Sikaso n'a bɛ wele ko route nationale 7 RN7 kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni kununko karidon ye Keba ko sirabankasara dɔ kɛra sirabankasara mun ni a kɛra sabu ye Bugunikaw bara ka fɛn mun ye maa 3 ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ o nin na wa maa 39 olu joginna a yɛrɛ la k'a fɔ maa 39 in na maa 8 tun b'a la olu ka jogini fanba tun ka bon kosɛbɛ wa ko fɛn mun ye secouriste ye ni o ye an ka maa lakanabagaw ye sapeur pompiers olu sera ka na joona ka se ka maa ninnu ta ka taa ni u ye kɛnɛyaso la minnu banana a yɛrɛ la k'a fɔ ko sirabankasara in a kɛra ko kelen ani Zamburala o ni ɲɔgɔn cɛ Buguni sira la wa a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu joginna fɛn mun ye kɛnɛya tigilamɔgɔw olu bɛ ka u ka furakɛliw kɛ wa u taara se n'u ye joona kɛnɛyaso la yaasa gɛlɛyaba kana bɔ ko in kɔnɔ la wa ko enquête dayɛlɛla yaasa nin sirabankasara in ka se k'a lajɛ a jubaju ye mun ye ka se ka a bunnatigɛ kɛ a ko la Keba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa Kitakaw bara kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɔgɔfata a yɛrɛ la k'a fɔ ko Kɔgɔfata u ka eaux et forêts poste mun bɛ yen nɔ ko maa dɔw y'a lajɛ sibiridon ka se ka taa dankari kɛ o la fɛnɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni u ma lakodɔn marifatigi dɔw ka se ka taa dankari kɛ o eaux et forêts ka poste la nka fɛn mun ye olumasiri tabaw olu kɔnna u ma ka na ni maa kirikara ninnu maa minnu bɛ fɛ ka taa dankɛ o la ko u ye fiɲɛ duru hali sini maa t'a dɔn u bɛ ka taa yɔrɔ mun na kunnafoni mun n'a bɔra sigida maaw yɔrɔ ni o ye source locale ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu olu b'a kɛ bandi misɛnmaninw u b'a bila olu de ka minɛn kɔnɔ olu de taara se nin pɔsi ma k'a fɔ k'u bɛ taa dankari k'a la nka fɛn mun ye wolomasiri tabaw ye u nana joona i n'a fɔ u labɛn bɛ cogo min na ka se ka na dankari kɛ maa ninnu na ka u bila fiɲɛ fɛ wa ko fɛn mun ye ko in kɛra kalama maa si siɲɛ wa maa ma jogin ko in na fo ka taa se ni foyi ma bɔ ko in na incident foyi ma k'a la victime ma bɔ a la kunnafoni mun ni a bɔra sigida kɔnɔna kunnafoni ni o ye source locale a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛnɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ sen kan yaasa nin ko in ka se ka a bugunnatigɛ n'an bɔra o kɔnɔna la Keba Jalo fɛn mun ye Madame Kumare Mariam Simagaye a yɛrɛ la k'a fɔ Madame Kumare ale nominena k'a bila conseil économique social et environnement et culturel a nomina o kɔnɔna la a bilala maa mun nɔ la o ye monsieur Jɔnkɛ Yaranako ye an ka sanfɛ sira mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ conseil économique social et environnement et culturel ko ni maa kofɔlen musoba in a ka wulikajɔw a ye mun kɛ a ka bon kosɛbɛ wa ko a bɛna baara mun kɛ a ka baaraw bɛna ɲɛsin jagokow bangikow ani fo ka taa se bololabaaraw olu koɲɛw ma ni conseil belebeleba in kɔnɔna la communication ani fo ka taa se culture ma kunnafoni ni seko ni dɔnko a ka baaraw bɛna taa se o bɛɛ ma an ka a bilala maa mun nɔ la sa o de ye monsieur Jɔnkɛ Yaranako ye a ye ale de nɔnabila nin jɛkuluba in kɔnɔna la Keba n'an bɔr'o la an bɛ taa fɛn mun ye falajɛkaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko
maa dɔw minɛna wale dɔ la wari mun n'a bɛ tali kɛ fɛn mun ye infraction no bawo a ma danga wale mun bɛ n'u b'a wele ko bien noir ka o yɛlɛma k'a kɛ wari ye wale juguba dɔ wa sariya bɛ a kɔn ko maa dɔw minɛna o la ka sanga ni fɛn mun ye wulikajɔ mun n'a kɛra senu fintigilakaw senu komisariya olu ka wulikajɔ kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko o ye maa minnu minɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ maa dɔw b'a kɔnɔ minnu ye an ka jamana wɛrɛ maaw ye ka sɔrɔ ka fara an ka jamanaden dɔw kan maa saba b'a kɔnɔ olu bɔra jamana wɛrɛw la ka na fara an ka jamana kɔnɔdenw kan a la k'a fɔ kɔfuru min tun b'u bolo n'i ye bien noir in hakɛ lajɛ a ka ca kosɛbɛ wa ko fɛn mun ye senu fintigilakaw olu ka wulikajɔw an'u ka cɛsuru kɔnɔna la u sera ka taa u tɛgɛ da nin kan k'a fɔ jamana sariya ye nin wale in kɔ n'a bɛ wele ko blanchiment d'argent ani fo ka taa se fraude financière ma ko u ye o baale mun kɛ wa u minɛna nin waati na ka u lasago a la k'a fɔ dɔw b'u la u si bɛ taa jɔ san 39 dɔw bɛ san 53 la maa minnu ni tɛgɛ kɛr'u kan nin waati na wa nin waati na a la k'a fɔ ko u bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan u ni ɲangili min ka kan keba o na da o kan keba nin waati na an bɛna an sɛnsɛn ka taa se kɔkan kibaru ma nka an bɛ taa e fan fɛ an ka don sugu kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa ɲɛ ni kibaruw ye. dugutigi ni wari dafara ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Voilà keba n y'a fɔ a ye cogo min na an bɛna kɔkan kibaruw kɔnɔna la nizerikaw bara la k'a fɔ nizer fintigilakaw u y'u tɛgɛ da maa dɔw kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tun bɛ maramafɛnw feerew kɛ sira jugu fɛ nizer kɔrɔnfan ingal kɔnɔna la a la k'a fɔ ko jamana fintigilakaw ka wulikajɔw kɔnɔna la u sera ka taa tɛgɛ da ni maa jugu ninnu kan a la k'a fɔ dankarila maa minnu na ko fɛn min ye maramafɛn caman o yiriw kɔnɔ o bolo ani fo ka taa se mɔbili 2 ma ani fo ka taa se u bɛ fɛn minnu da ni o ye engin explosif ye ni o minina ɲɔgɔn o caman yiriw bolo ani u ka furakisɛ minnu bɛ yen ni u b'u wele ko tekazol o furakisɛ camanba de yera ni maa kofɔlen ninnu bolo furakisɛ mun ni u donni yamaruyalen tɛ a la k'a fɔ jamana fintigilakaw ko tɛgɛ dalen kan nin waati in na u lasagolen don u ni kiiri bɛ ɲɔgɔn na ɲangili min kan ka da o kan kiiri tigilamɔgɔw b'o dɔw kan keba alizerikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ alizeri ni faransi jamana cɛla bɛ ka gɛlɛya baw alizeri jamana ɲɛmaaw ko u ye faransi baarakɛla mɔgɔ 12 ka olu k'u labɔ faransi jamana kɔnɔ k'a la k'a fɔ ko u ka bɔ tile 2 dɔrɔn kɔnɔ k'o de b'u bolo baw a la k'a fɔ ko ni maa ninnu alizeri jamana yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ka baara minnu kɛ ko espionnage u bɛ ka alizeri ka dugudugumakow ɲɛɲini k'a sɔrɔ u bɛ baara mun na faransi jamana de tɔgɔ la ka u yɛrɛ kɛ baarakɛlaw ye ka ko u bɛ baara la alizeri ye k'a sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ faransi jamana de espion de don alizeri jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye sɛgɛsɛgɛliba de kɛ ka sɔrɔ ka faransi ka den maa 12 minnu tun bɛ baara la alizeri jamana kɔnɔna la k'u y'a ye k'a fɔ u ka baaraw bɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛ ye wa u bɛ ka espionnage de kɛ nin waati in na yɛrɛ la k'a fɔ jateminɛlikɛla dɔw fɛ ko nin fana bɛna kɛ gɛlɛya kura ye faransi jamana ani alizeri ka jɛɲɔgɔnw la k'a sɔrɔ waati kɔnɔna la kuma bɛɛ u bɛ to ka u ɲɛgɛrɛn kɛ ka ɲɔgɔn filɛ jɛɲɔgɔnw kɔnɔna la kow bɛ na a bɛ taa ko bɛ na a bɛ taa ko nka nin fana bɛna kɛ furugufurugu dɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ rdc jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ 52 olu de ni tora wale dɔ senfɛ wale mun ni a kɛra goma
fɛn mun ye ni marabolo ye Congo RDC jamana kɔnɔ la Goma a marabolo ye mun ye maaw olu bɛ kari ɲɔgɔn na marifatigi minnu bɛ yen nɔ maa murutilenw n'u b'u wele ko M23 olu kɛn bɛ ka marifa ta wa u kɛn bɛ ka gɛlɛya ta ka a lase jamana kɔnɔdenw ma kosɛbɛ wa yɛrɛ la k'a fɔ ko Goma kɔnɔna la jamana fintigilaka minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la Nord Kivu ko olu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa M23 ni a yɛrɛ la k'a fɔ RDC kɛmɛ ka orana jamana accusé ko olu de bɛ ka M23 in ka kɔkɔrɔma don ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ yaasa bamaci ninnu bɛ ka wale min kɛ kuma o kuma bamaci ninnu ka walew jugalenba don RDC nɔrɔnfan na ko fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na hali sini u tɛ M23 to ye k'u ka kɛlɛ de ka se ka nin jɛkuluba in ka u kɛlɛ u bɛ ka damatɛmɛ wale min ta ka ɲɛsin fintigilakaw ha ka ja maa nanama sumalo ma o damatɛmɛ walew ka se ka kɛlɛ keba an bɛ taa kuncɛ irisi kaw bara yɛrɛ la k'a fɔ nin waati na ko irisi jamana kɛnbɛ jamana ba ye jamana mun ni gɛrɛntɛ dalen don a kan wa gɛrɛntɛw tɛ ka foyi bɔ irisi jamana ka kow la wa jateminɛlikɛla dɔ yɛrɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnla kunnafolidi sira mun bɛ yen nɔ ni o ye anglɛw ka kunnafoli gafe le guardian ale yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ gɛrɛntɛ tara ka da irisi jamana kan nka gɛrɛntɛ bɛ ka dɔ de fara irisi ka kow kan bawo ko arabu jamana maaw jamana ba fɛn fɛn ni o ye gɛrɛntɛ ta k'a da irisi kan k'i b'a ye k'a fɔ irisi bɛ ka taa ɲɛ ka tɛmɛ u bɛɛ lajɛlen kan ko b'a yɛrɛ k'a fɔ irisi ye jamana ba ye wa u kolo ka girin sira bɛɛ lajɛlen fɛ musakako siraw ani fo ka taa sira caman fɛ kunnafoli gafe yɛrɛ ka fɔ la k'i b'a ta k'a lajɛ ko jamana ninnu kɔnɔ ɲɛmaaba fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu de y'a ɲini k'u bɛ dankari kɛ irisi jamana na k'i b'a sɔrɔ o ɲɛmaabaw san kelen walima kalo kelen waati damadamani dɔrɔn u ka gɛrɛntɛ kɔfɛ ka ɲɛsin irisi jamana na k'i b'a sɔrɔ k'o ɲɛmaaw yɛrɛ u bɛ bila ka b'u ka baaraw la kunnafoni sɛbɛn in ka jateminɛlu la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wale mun b'a yɛrɛ diɲɛ na ko irisi ye puissance belebeleba ye puissance mun don u kolo ka girin sira bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko diɲɛ ka gɛrɛntɛ tɛ kɛ sababu ye ka irisi bila sen sabara kɔnɔ bawo ko Europe jamanaw ka laɲini tun ye mun ye de ka se k'a fɔ ko o bɛ irisi jamana ka a jɛn k'a tigɛ ka bɔ diɲɛ tɔ la yaasa gɛlɛyaba ka da u kan ko yaasa u ka se ka sɔn ka don diɲɛ ka da fɛ ko irisi y'i ban o mun ma ko o de bɛ ka kɛ sababu ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi jɔnwala irisi kolo ka girin wa ko Vladimir Putin a n'a ka cɛbalenw ko finitigilaka ko bunakun kan sɔrɔ bosoli sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko an bɛ se k'a fɔ bi irisi ye puissance mun n'a tɛ siran wa a tɛ yirayara o kɛra kunnafoli gafe ale ka jateminɛliw ye keba ninnu de bɛ dan siri an ka bi bamanankan kibaru la ka kɛ ni bi tɛnɛ avril kalo tile 14 san 2025 ka an lajɛbagaw ka u fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kan k'a fɔ ko aw k'an bɛn Keba Jalo ale tun bɛ ka kibara ja ɲuman ninnu ka o yira aw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in ka don wɛrɛ n'Ala sɔnna ma. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fɛ Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se k'a to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka so fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma
ma yaasa u ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira no o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seku San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na.